God have mercy upon us. Salam alaikum karamogo. Wa alaikum salam. Mese ka do. Ibise ka do. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Karamogo. Asti. Allah ka boda kanyi. Amina. Wa. La do. Dodi. Amajuga. Ina kuma majuga ha. Ina madoro. Ika ku kita dia no kure mese ka furu doro ka dia so. Kon. Jeliba. Lada barika. Sonkoma ani bangoma. Akwai mayawa. Abin da aka dike dorga bana. Ne duna sen kono. Ibanga fulufo. Sufiye. Wayan bori doye. Nate. Abin aka dike dorga bana. Ne duna sire kono. Ibanga fulufo. Direkta sirikiye. Nate. Ye nyuma chaman kele ore koso bi. Nsegele kele ka Brazil segima. Nade korpasi tila. Ne jelba na kele sere. Kungo benna sumbaron na sote muso bang bagam la kanama na de korpasi tila kana nene Jeliba. namu Taiga million mo ngongora nyuna la. abarika na de o te foi fure o ti la bae mina buga kodi o ma buga nila o fure to ribi ile ban to ribi na de abarika meta million mo ko yani e refen godi mo gre mango Jeliba vore jizgi sina ni femme ko juke. Ni wa ina kunfo. Ai amajuga. Nina ko ka fenge ka dia do me furu doro ka dia so. Karamogo basi te kwani. Adatu lele nena. Ina kunfo. Karamogo ne mo ko bala doro ka furu ka dia so. Ka furu doro ka dia so. Ora ko ni foni kono tasani ga furu. Bina ni sigini foro ko na masafara kibina mo ko toro furu ki toni kanga tantula wa mesiga ni kunde ni fere so mina war soro mina ta kana ma do konnala tej mi ma afle ko mun dara le fla be mo ire ga ni monte wa afle ni imaya ko mun ya fle sine fi ne ko le sigiza ndi ni so konna iraw kena madi kena ma yere matidi kena matindi tej mi yeta ni furu abina do karamogo ka femi keta sandro bitaka ta foko baramani ka tura yere kele ko surgu dalu ati fo nyaso na duna mina do doni mana so abubo atu furu nya bi abi do karamogo ka to tie tindro Karamogo solution tala. Solution bala kolon tiga songo kuma ala ka boda kan Amina. imi kodi imi koda obuke fone kan tega sigi kan kiko kosobe no kera do jabu bo kono kosobe o koli ta baoro ni resoro la ibai ga do jabu bi sira soro na doni nga tange ni emako sira dare ndere Karamogo o koli be ka to di sa. ne de be ko ni nani uru jeman kele ani mono kene mbadi naka minna sila ki ko nay ay ni korando ko ni mata Allah hada furu Ala ka kisom. ay afle furu jafle lan ni ne furu che ni mi furu suna ni farda wani ni furu bi dem bo ko ton Karamogo ala dango ke. abana Ala ko ke. Karamogo jelba kulele la to na. Ne ba do ke bolo be kisaka. Mitambo no ko ni o ko yini. Wala sa ko ka se ka sira so. Ya me. Na sono mo. Ala ka hera fo anko. Ala ka boda kan. Amina. Jelba bina kiyan la do ne kan ta to na ma inde. Jelba atala ni ato boda
karamɔgɔ karamɔgɔ ne wele ko n bɛ taa wari bɔ mɔgɔ fɛ ko ne ye nson de ye karamɔgɔ ko wari foyi tɛ ka kɔnti la ne wele ma kɛ ka yɔrɔ na ye e ka taa ma yɛrɛ fɛ yan awɔ ma kɛ danga denba de ye hali wari bala ka ta hali n'a ma yɛrɛ fa ta la k'i ka taa fɛn a to yen n bɛ se ka d'i ma karamɔgɔ e ko tɛ wa e ko k'i bugɔ de wala dugu bɛ wuli n kama k'an gosi ko ne bandi di ne ko ne tɛ bandi di e m'a fɔ i k'i jeli de yan ne ko n ma tɛ ne bila ko ne de a ye kun to fɔ sigilen na e t'a fɔ ten i b'a fɔ k'i ye jeli de ye jeli bɛ ɲinɛ a tɛ bugɔ e tun b'a fɔ k'i ye jeli de ye ne fana dogi bɛ farafaralen na jeli guloki fara fana o ma ɲi sigida ma dɛ a ma ɲi dugu ma dɛ ayi n bɛ fɛn k'a la n bɛ segin kɛ ka d'i ma e fana wulila aw jara kojugu jeliba a fɔ ale ne hakili ma o hakili sigi de bɛ kow la ne ko e ma taa dɔrɔn e tun b'i ne kɔnɔ dɔɔnin e girinna n'i yɛrɛ ten e tabara n'i yɛrɛ kolo y'a yira o e taa sira kun man ɲi e taa sira man ɲi nka e hakili sigilen de tɛ e bɛ maa yɛrɛ mun kɔ e t'a dɔn yɛrɛ e tɛ ne dɔn yɛrɛ e kan ka dɔnni lajɛ ne bolo e tɛ dɔnni lajɛ o ou bien il fallait ka kɔlɔsi bila ka boli ta di Mɔkɛ kana kɛ i n'a fɔ karamɔgɔ tɔw bɛ cogo min na i m'a ye wa maden fɔli tɛ basiri ne y'i ba tɔgɔ bɛɛ da i kan i bɛ se ka ko dɔ de kɛ maden i tɛ n so i bɔ tɔgɔ dɔɔnin na wa maden i bɔ ka maɲumanko i tɛ ne sɔn a dɔɔnin na wa jeliba namu taa 40,000 bɔ fɛn na taa banki la ka taa 40,000 bɔ maden a bɛ sɔrɔ wa taa jeliba ne de y'i bila taa bɔ maden i kana kɛ tilaba ɲɔgɔn ye dɛ jeliba taa 40,000 bɔ fɛn na banki na taa banki na dɔrɔn a barika dɛ maden o diyara n ye ka bɛn n ma n'i ko ko n ka 40,000 bɔ peut-être o bɛ se ka n ka sunkalo su 2 dumuni kɛ jeliba a kɛ 40,000 taa bɔ banki na karamɔgɔ ka ca n ma 40,000 bɛ n bɔ ne ni ɲɔgɔnna caman de bɛ dugu nin kɔnɔ sɛgɛn bɛ minnu na ne ye 40,000 di ne ma maa wɛrɛ fana bɛ na e nɔfɛ tuguni donc 40,000 o bɛ n bɔ maden bɛ wuli jeliba bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la taa awɔ si t'e la o ne ma fara ne la dugu in na i b'a dun dɔrɔn ka hinɛ se ma taa banki la Allahu akibaru sɔnn'a ma bitigida n'u y'i bugɔ ni banki gardiw y'i sɔrɔ bɛlɛ bɛ tobi ka k'i kɔnɔ masha Allah ni zoni ka wariko sera i bɛ bɛɛ deni an fana ye morijeliw de ye o